Foli ni waliɲuman bɛ ka lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, aw minnu bɛ ni kuma in na kɛmɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri 2 TV bamanankan kunnafoni na min bɛ walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ a ye n ko nin ye a kuma selen ye. A bɛ daminɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ni alamisa marisi kalo tile gale ye. O ye diɲɛ sapeur pompiers tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ye. O journée mondiale de la protection civile ɲɛnamayara an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Faba la Bamakɔ Amdalaye ACIA 2000 la ni o ye sapeur pompiers yɛrɛw u ka ɲɛmayaso ba ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ sapeur pompiers tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen dako min dankun bɛ an ka jamana kɔnɔ. O ye sapeur pompiers ni an ka jamana fagabodaw u kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ siraw minnu kan min bɛ se ka to kasaraw bɛ se ka kunbɛn. A baaraw nu donna ni an ka jamana ɲɛmaa ye ka denbaya ye ni o ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ye. An ka maa minnu kun bɛ Sadio Sidibe ani Ibrahima Kulibali. Sigida nana ɲɛmaa ka bisimilayili kɔfɛ a ka sɔrɔ ka folikan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin sapeur pompiers maaw ma u ka wulikajɔ baaraw la ka se ka dɛmɛ dɔ maaw ma k'u niw kisi kasara waatiw la. Anw ka baara a dɔw yira law la sisan nin kɛnɛ in kan yan. Ayiwa siraban ka kasaraw b'a la, ji ka kasaraw b'a la, tasuma ka kasaraw b'a la, hali adamaden yɛrɛ kelen i b'i ka so kɔnɔ ayiwa fɛn dɔ y'i sɔrɔ i bɛ pompiers wele ka na u bɛna dɛmɛ don i ma. Anw ka baara adamaden ka tagabolo pompiers ka baara jɔyɔrɔ b'a la. U tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen n'a bɛ bɛn marisi kalo tile fɔlɔ ma a bɛ kɛ kɛnɛw bolo u ka se ka ɲɛfɔli kɛ u yɛrɛ la u ka baaraw ye minnu ye ka se ka maaw ni kisi ka bɔ kasara ma ani ka se ka jamanadenw ladɔnniya u ka don o don wulikajɔ baaraw ye minnu ye. Bibi na n bɛ se k'a fɔ faso ye camanba de kɛ protection civile ye i n'a fɔ o y'a ye cogo min minɛn fɛn o fɛn filɛ an bolo yan faso de ye ninnu san ka d'an ma pour que an ka se ka fasodenw lakana n'a ye. Mais don o don dɔ de bɛ fara an ka baara in kan sabu mɔgɔw bɛ k'a dɔn don o don k'a fɔ protection civile ka baara tɛ siraban kasara dɔrɔn ye a ka baara tɛ tasuma faga dɔrɔn ye. U bɛ baara fɛn o fɛn kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la adamaden bɛ sawura o sawura la a mago bɛ protection civile la. Donc o gɛlɛya de b'an kan sabu an ma jɛnsɛn jamana fan bɛɛ la ka labɔli kɛ i n'a fɔ an bɛ k'a laɲini cogo min. Mais aw y'a ye n ka kuma kɔnɔna n y'a jira k'a fɔ centre caman kɛrɛla ɲinan san in na. Donc caman wɛrɛ fana bɛna créer pour que ka pompiers magɛrɛ yɔrɔ la yɔrɔ minnu ni mɔgɔw mago bɛ jɔ u la ni kasara bɛ yen. Ni ko an ma yɛrɛkɛ Mali fan bɛɛ la an b'a fɛ de an ka unité d'intervention ka kɛ Mali fan bɛɛ la i n'a fɔ a bɛ Bamakɔ cogo min. Sinon protection civile représente le Mali région bɛɛ lajɛlen na ka taa Tawudeni ka taa Menaka Kidal Bamakɔ Mali région tɛ yen ni protection civile ka mɔgɔ tɛ yɔrɔ min na. Mais unité d'intervention n'o de ye ambulance ani tasuma fagalanw an b'a fɛ de o ka jɛnsɛn fan bɛɛ fɛ hali n'a ma se ka kɛ commune bɛɛ n'a ta ye au moins cercle bɛɛ kɔnɔ ou bien arrondissement bɛɛ kɔnɔ ni tasuma fagalan tɛ yen ambulance ka kɛ yen. O y'an ka laɲini de ye. Jamana ye sariya min ta ministère de la sécurité tɔgɔ la n'u b'a fɔ ma loi de programmation relative à la sécurité intérieure o bɛ daminɛ 2017 ka ban 2021 ni Ala sɔnn'a ma fɛn minnu b'o kɔnɔ n'olu sabatira a b'a to an ka laɲini nin bɛ sabati. Nin bɛ kɛ a siɲɛgali ye an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni sapeur pompiers mɔgɔw tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen ye a bonya bɛɛ lajɛlen ka kalifa an ka jamana ɲɛmaa la. O kɔfɛ sapeur pompiers maaw ka ɲɛmaa a ka sɔrɔ ka tasibila kɛ k'a ɲɛsin a yɛrɛ ka cɛ dɔw ma minnu jamanaden dɔw ni kisili kama yanni a ka da don baara minnu sera ka kɛ u fɛ ani u ye wulikajɔ minnu kɛ ka se ka kasaraw kunbɛn. An ye baara minnu kɛ o tɛna bɔ baara hukumba in kɔnɔna la n'o de ye tasuma faga siraban ka kasara ani mɔgɔ minnu tora b'a fɛ ka to ji la o n'a ɲɔgɔnnaw ani mɔgɔ minnu bɛ yen u ma ka siraban kasara sɔrɔ mais dɔw bɛ to ten u bɛ bala ka bin u yɛrɛ ma ou bien u bɛ ɲɛnamini u yɛrɛ ma o n'a ɲɔgɔnnaw. Ayiwa an ka mɔgɔw a kɛra sigida fɛn o fɛn ni pompiers bɛ yen san in kɔnɔna la n'o ye 2017 bannen ye u wulila ka cɛsiri kɛ nin bɛɛ lajɛlen na. Mais y'a jira k'a fɔ accident circulation o de jɔyɔrɔ bonyana san 2017 in na kosɛbɛ sabu ale kasara cayara ka tɛmɛ wale tɔ ninnu kan. Donc o yɔrɔ la an bɛ wele bila siraba ka bolibaga bɛɛ ma bolifɛntigi kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma u ka siraba ka sariyaw labato u ka kaskiw don n'o kɛra a ka ca caman bɛ bɔ siraba kan kasara ninnu na. Siraban kasara chiffre ou bien kasara o kasara minnu bɛ 2017 kɔnɔna la a chiffre a ka bon dɔɔni sabu mɔgɔ min ni tora la a bɛ taa mɔgɔ 800 ɲɔgɔn na
donc an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ 100 n'i y'a ta k'a lajɛ siraban kasara de bɛ taa fɔ mɔgɔ 500 ani kɔ la o de y'a to n ko siraban kasara jɔyɔrɔ ka bon kasara ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ wele kɛrɛnkɛrɛnlen bila ayiwa bolifɛntigi fan bɛɛ lajɛlen ma mobilitigi b'o la mototigi b'o la hali sennama n'i bɛ tɔgɔma siraba de kɛrɛfɛ sariya dɔw bɛ kan ka minnu bato walasa siraban kasara ka nɔgɔya. An bɛ se k'a fɔ cɛdenw ma labɔli kɛ sabu an ka laɲini de an ka kɛ Mali fan 14 bɛɛ la o tɛ ɲa fɔ jama ka caya o de y'a to n ko recrutement bɛ sen na dɔ kɛra salon dɔ kɛra salon na sini dɔ kɛra salon dɔ bɛ sen na ɲina donc aw y'a ye u bɛ ka tugu ɲɔgɔn na ni Ala sɔnna yanni san 2021 pompiers bɛ se fɔ mɔgɔ 4000 ma a k'a dɔn k'a fɔ 2015 pompiers tun ye mɔgɔ 1200 ɲɔgɔn de ye. Bi an ka suru 2000 la bɛrɛ t'an jɛ 2000 la ni Ala sɔnna 2021 o b'a sɔrɔ an sera 4000 na donc a y'a ye faso bɛ ka dɛmɛ caman kɛ pour que ka caman fara pompiers ka cɛdenw kan. sapeur pompier u tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen sen fɛ u ye baara camanw kɛ k'a jira maaw la u ye misali yira maaw la u bɛ maaw ni kisi cogo min na gɛlɛya waatiw la ɲɔgɔlɔnbaw finitigilakaw ka défilew ani sapeur pompier maaw ka baarakɛminɛnw olu fana kɛra nisɔndiya ko ye k'a jira maaw la. Tulu bolaw ni bagan dumuni bolaw ka jɛkulu Fédération nationale des producteurs d'huile et d'aliments bétail du Mali u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni alamisa marisi kalo tile gale ye laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka laseli kɛ gwɛlɛyaw kunka minnu gɛmɛ k'u sɔrɔ u ka ayaminɛ ninnu jagoli la ni o ye tulu ani bagan dumuni ko ye a kɛra yɔrɔ min na an dala ACI 2002 usine ko tɔgɔlaso min bɛ yen tɔnde maa bɛɛ lajɛlen kunbɛn a kɛnɛ ka Fatumata Kane ni Ablaye Sogodugu ka fɔ la. Dilanaw ani bagan dumuni dilanaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba min bɛ ni o bɛ wele ko Fédération nationale des producteurs d'huile et d'aliments de bétail du Mali nin ye tɔn ye min ni a ka hakilina fanbaw bɛ boli u ka cakɛdaw ka nafaw kɔkɔrɔma donni ani bagan dumuni ni o bɛ wele ko aliment de bétail n'o fanba ye kɔɔrikolo ye o feereli nasiraw fɛ an ka jamana kɔnɔ nin jɛkuluba in yɛrɛ sigira sen kan juin kalo san 2009 ni kunnafoni in kɛnɛ kɛra sababu ye u ka tɔn ɲɛmɔgɔw ani ka fara u ka tɔndenw kan u ye ɲɛfɔli kɛ hakili falefale kɛnɛ yɛrɛ dakun kan ani gɛlɛya minnu ni o bɛ u kan. An ye kunnafoni caman mɛn kunnafoni minnu ni sabati bɛn o de kama an yɛrɛ y'a laɲini ka déplacer ka bɔ Kucala k'an ka tɔndenw bɛɛ wele an ka se ka na ɲɔgɔn dalajɛ ka aw lakalita ɲininaw wele ka se ka na ko min b'an yɛrɛ kun kan ko min bɛ cogo min na an ka kunnafoni yɛrɛ balamɔ di aw ma. Bon ŋununu kuma in bɔra APCAM de la an y'a mɛn k'a fɔ APCAM ɲɛmɔgɔ ba bi Faransi mais a ka Bamako ɲɛmɔgɔw k'olu ye lajɛ kɛ k'an jalaki donc an fana nana yira k'a fɔ faso jama la k'a fɔ u ye min fɔ o kuma tɛ tiɲɛ ye k'anw bɛ turuto dilan n'o ye bagan dumuni ye k'anw b'a feere 30,000 ani 60,000 donc o kuma ma sɔrɔ tiɲɛ ye anw ye usine bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali kɔnɔ usine kelen tɛ Mali kɔnɔ usine min bɛ turuto feere 30,000 ani 60 tonnes kelen an ye o ko ngalontigiya filanan ye min ye n'i y'a ye turuto gɛlɛyara Mali kɔnɔ turuto gɛlɛyara ka sababu kɛ kɔrɔkolo gɛlɛyara. Kuma in ka jan ka sɔrɔ kun yɛrɛ t'a la c'est à dire point kelen dɔrɔn de don depuis APCAM bɛ yen depuis FEBEB bɛ yen an bɛ sigi ka kuma san o san presque a bɛ 4 ans bɔ sisan an bɛ sigi ka kuma an bɛ bɛn fɛn dɔ kan depuis kɔɔri ma se anw bɛ wari de sara ka kɔɔrikolo san a bɔ kuma mana se o bɛ sɔrɔ k'a segin anw ma maintenant ni FEBEB ni anw bɛnna prix la an b'a fɔ o ɲɛna kabiri kɔɔrikolo prix ma gɛlɛya usines kɔnɔ o kana ni o ka wari ye pour que o ka se ka servir donc o tɛna ni wari ye mois d'avril o b'a sɔrɔ feere kun fɔlɔ olu bɛɛ kɛra ka ban a bɛna sɔrɔ kɔɔrikolo yɛrɛ tɛ mɔgɔ bolo waati minnu na usine tigiw kɛlen don ka clients ka wariw minɛ kɛlen don ka client ka wari minɛ ka se par exemple n bɛ exemple ta 2000 tonnes kan ni client ka production bɛɛ tɛ tɛmɛ 2000 tonnes kan client ka wari minɛ ka se 2000 tonnes ma après APCAM mɔgɔw wulila ko fo ka 4000 tonnes d'olu ma mɔgɔ ka wari bɛ e bolo e b'o bɔ min mois de mai kɔnɔ ka d'olu ma tuguni. Jɛkulu ni o ye Fédération nationale des producteurs d'huile et d'aliments de bétail du Mali ɲɛmaa ye tulu bɔlaw ani bagan dumuni bɔlaw ka tɔnba ɲɛmaa a ye ɲɛfɔli kɛ fɛn min bɛ tali kɛ kɔɔriŋolo sɔngɔ nɔgɔyali kow la ani ka tila ka bɛn ani kelenya laɲini baaraɲɔgɔnyaw kɔnɔna na jamanajɔ n'a nasiraw fɛ.
an ye sila ka kibaruya nin mɛn comme quoi an bɛ tɔrɔtɔ feerela 30,000 ani 60,000 an dun y'a di 24,000 de kelen ale ko k'ale k'i bɛ tɔrɔtɔ fana ɲini k'i t'a sɔrɔ ale taara ko Graphaxi ka yɔrɔ la Fana ko ka taa Graphaxi fɛ yen ale ni olu ma bɛn prix la ale ni olu ma bɛn prix la ale b'a k'a bɛ fédération frappé ni o ye Graphaxi mɔgɔw ye indien de ye u tɛ bamanankan yɛrɛ mɛn dalaminɛ de bɛ u bolo n'i taara u fɛ yen ale taara u fɛ yen en titre de quoi n'i taara u fɛ ni n'u ma bɛn prix la i bɛna fédération yɔrɔ la o de kama n ko k'a yɛrɛ la yiri bolo fɛ n'a nana ne yɔrɔ la n'an ye prix min mɛn anw da o de tun ye prix ye a tun kan k'an frappé n'o prix de ye mais nin cogo in na tan an b'a fɛ ka lafaamuyali di a yɛrɛ ma gɛlɛya min bɛ anw kan anw tun bɛ kɔrɔkolo san 2,500 i bɛ fɛn min san 2,500 bi an bɛ kɔrɔkolo san 22,000 o ye gɛlɛya dɔ ye subvention dilan anw ma salon État fɛ bagan balo ka nɔgɔya pour que sogo ka nɔgɔya Mali du kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ salon an y'o convention an y'a respecté an ye a d'u ma 23,000 mais ɲinan subvention ma di anw ma an bɛ dédommagement min fana kɛ dédommagement fana tun bɛnnen don anw ye o dédommagement min bɛnnen don an ye État y'a wuli ka bɔ yen ɲinan subvention ma d'an ma ka taa frontière fana fermer n'a nana an b'a dédommagé ka don bon fɛɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ ni subvention dila anw ma ka facilité di anw ma grani dontɔ ka dédommagement bɛ anw ye i n'a fɔ salon ta kɛra kɛ cogo min na an fana diyagoya de don an yɛrɛ barajuru n'an tonso de bɛ Mali kɔnɔ ni Mali jara a jara an bɛɛ lajɛlen an bɛɛ ye éleveur de ye an bɛɛ ye bagantigi de ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ tulu dilannaw ani bagan dumuni dilannaw tɔgɔla tɔnba olu de jɔlen don 100 sara la ni 95 ye tulu ani bagan dumuni ko nasiraw fɛ wa u cokolen don Mali fan caman kɔnɔ. Association Dental Warbe flaw ka tondo ye kunnafoni digɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni alamisa marisi kalo tile gale ye a kɛra Garabali la zone industrielle la laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye degun dɔ bɛ an balima flaw ka jamana cɛmancɛ yan fanw fɛ a y'a min ye bamanjiya nasiraw ye a tumana danfaraw bɛ se ka don maa nana masumanenw ni bamanjiw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min dɔ ye fila ye maa nana masumanen don ani bamanjiya tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ka se ka ɲɛfɔli kɛ olu ka labɛnw ka se ka sabati min bɛ se ka to bɛn ani kelenya balimaya min ni Mali kunungolama dɔ mɛn ni o ye o bɛ se to a minɛ kɔnɔ cogo min sigi kun ye o ye Amadu Kabara ni Seydou Ɲare ka fɔ la. Wiwarbe ye fula kabilaba ye minnu hakɛ jateminɛlen don k'a fɔ a bɛ se maa 100,000 la u ka baaraw bɛ ɲɛsin fɛn min ma o de ye baganmara ani sɛnɛ ye u sigilen don dugu minnu na o ye Nampalari, Dɔgɔfiri, Sogoto, Yɛrɛdɔn, Sanuya, Kala, Sigida, Masina, Jwara, Tɛnɛnkun, Nara, Banamba ani Kolokani. Dental Warbe o ye fila minnu bi Karari, Ɲɔnɔ mara la ani Sokolo ni Nampalaw fila minnu bɛ yen fan fɛ ani hali Kulukoro cercle ani Kolokani o filaw ka tɔn dɔ ye tɔn de tɔgɔ ko association Dental Warbe comme aw y'a mɛn dɔgɔkun tɛmɛnen maa 7 maliyɛn 7 ne t'a fɔ ko filaw ne b'a fɔ maliyɛn 7 bɔnnen n'u u ni na ka d'a kan u y'u bisigi ni mugujugu cilaw ye u y'u bisigi ni banbaliciw u y'u bisigi k'u kɛ mɔgɔ minnu murutilen don mɔgɔ minnu n'u a bɛ f'u ma jihadisi ani terroriste u taar'u minɛ dengudi kɛnɛ kan ka t'u bɔnɛ u ni na donc anw bolo nin ye baara cɛjugu ye nin ti bɛn sabati jamana kɔnɔ nin bi gɛlɛya de don jamana kɔnɔ a fɔ kuma laban na Mali an bɛɛ jɛ de don mɔgɔ kelen ta tɛ n'i ko Mali i ko fila i ko bozo i ko bamanan i ko kadɔ i ko burudame i ko arabu Mali y'an bɛɛ jɛ de ni dɔ bɔra a la Mali tɛ tugun o ye fɛn wɛrɛ ye. Ni kunnafoni di kɛnɛ in senfɛ ka tɛmɛ ni kunnafoni dilaw ka sira ye u y'a kanu ka mɔgɔw ladɔnniya jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan gɛlɛya minnu bɛ sigidaw kan an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamana cɛmancɛ yan fan ta. An nana yan dɔrɔn parce que an ye communiqué an ka parti ye communiqué min bɔ o communiqué in de nana ka mɔgɔw ka kuma sɛbɛntiya min kɛra maliyɛn dɔw la filaw la ni maliyɛn filaw min kɛra la maliyɛn de don hali n'a kɛra siya wɛrɛ la min tɛ Mali siya min tɛ Mali kɔnɔ yɛrɛ an ka parti bɛ wuli parce que an ka parti bɛ mɔgɔya de fɔ adamaden an b'o de fɔ alors ni a kan ka batori ni a kan ka makaran de donc an ka kuma in kɔni ye ka na filaw jansa ka na f'u ɲɛna u bɛ baara min na nin ye tan Ala ka an bɛ dugawu don minnu sara ye ka tila ka an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma wasa ni ɲɔgɔn ko kolon ka dabila jamana kɔnɔ a dabilali dama tɛ dɛ mɔgɔ minnu ye nɔ don maliyɛnw k'olu ɲɛsin u ma ka fɔ ninnu de nɔ don.
jɛkulu n'an b'a wele ko dantalu wɛrɛ bɛ yen a ka kunnafoni di kɛnɛ in sinsinlen a y'a wajibiya yɛrɛ kan ka kunnafoni bɛɛ lajɛlen di kunnafonidilaw ma fɛn minnu bɛ tali kɛ fulaw ka siyaw tununi nin kɔnɔ ninnu na. nin ye Mali ko de an ti yan ka mɔgɔ kelen accuser on n'est pas là pour accuser an ti yan ka mɔgɔ accuser an bi yan nɔ k'a fɔ ko min kɛra an k'a fɔ n'a ye jamana mɔgɔ ye n'a ye jamanadenw ye n'a ye jamanaden ɲumanw ye n'i ye ko i ka jamana kɔnɔ ko min ɲɛ b'a la k'a fɔ a bɛ na ni kɔlɔlɔ i ka jamana ye i k'a kuma fɔ o de ye jamanadenya ɲuman ye o de kama an ye weleli kɛ aw la ka kunnafoni di pour que maliyɛn bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ fɛn bɛ ka kɛ bɛɛ ka bɔ a kalama. kuma ye a bɛ tali kɛ tɔɔrɔ mun y'an sɔrɔ an ka jamana mara la an ka mɔgɔw de b'a la ka minɛ an kamana gonne o la parce que an ka mɔgɔw bɛ minɛ fan bɛɛ faamaw b'an minɛ a bɛ faga jadisi yɔrɔ a bɛ an minɛ a bɛ faga n'an kɔmana go an hakili an bɛ taa kasi yɔrɔ min na an bɛ taa kasi fanga na ten n'a sɔrɔ i bɛ taa kasi yɔrɔ mun na o yɛlɛma na u y'u yɔrɔ de u b'i minɛ ka faga fana i bɛ taa jante yɔrɔ min na anw dun anw ye Mali denw de anw ye Mali de anw ka baara sɔrɔla Mali kɔnɔ anw fana sɔrɔla Mali kɔnɔ anw fana an bɛ sa Mali kɔnɔ yan koyi maa tɛ se k'o bali koyi hali n'u bɛ an faga a bɛ an faga Mali kɔnɔ an tɛ taa yɔrɔ si baara mun b'a la ka kɛ sisan n b'a fɛ Maliyɛn an ka ɲɔgɔn lajɛ an ka hakili lajɛ an ka Mali di la kelen tɛ foyi kɛ kelen bɛ Mali tiɲɛ de a tɛ Mali ɲɛ de. fulaw ka nin tɔn n'o ye wiwari bɛ ye politiki tɔn tɛ wa sigilen tɛ diinɛ ko kama siya ko kuma fana t'a la a y'a ka laɲini de ka se ka fulaya yɛrɛ siya ka ba dɔ la an ka jamana kɔnɔ. an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ menuisiers bololabaarakɛlaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu groupement des menuisiers professionnels de Bamako u ye kunnafoni di kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn ni alamisa marisi kalo tile gale ye a dabɔkun fɛnɛ de ye ka se ka maaw ladɔnniya kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna tɔndenw ciden minnu jira jamana ɲɛmaaw ma ni u ni jamana ɲɛmaaw sigira ka kuma jiri dɔ labaarali kun ka jiri min wele ko goni jiri mandi do ka sabu kɛ jiri kolo gɛlɛn do fɛn minnu bɔra ci la ka se k'o lase tɔndenw ma sigi kun y'o ye an ka jɛ k'a ɲamada. menuisiers ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba min bɛ an ka jamana faaba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka bolofara mun bilala sen kan walasa ka se ka dan sigi yiri min bɛ wele ko geni o tigɛ ko jugu la ka taa n'a ye sini jamana kɔnɔ o de kama a ye nin kunnafonidi kɛnɛ in sigi ka se ka tɔndenw ladɔnniya u ni jamana ɲɛmaa damadɔ ye ɲɔgɔn ye mun kɛ n'a bɛ tali kɛ yiri in yɛrɛ ka ko la ka se ka u ladɔnniya o la. an taara minisiri fɛnɛ fɛ yen ministre de l'environnement an ye fɛn caman fɔ mɛ kumaw la yen nɔ an y'a yira la k'a fɔ ko Mali yiri bɛ ka tigɛ cogo la a ka bɔ hakili ma bon ale m'a fɔ an ye ka taa kalama u b'a kalama a bɛ ka bɔ u b'o kalama parce que u y'a yira k'a fɔ kuma la yen nɔ u ye yɔrɔ dɔ fɔ n'o ye usine de bois ye ka tila ka yɔrɔ wɛrɛ fɔ k'olu fana tun b'a tigɛ mais u nana mun fɔ ko ka numéro minnu di an ma ko n'an y'a ye Mali yiri bɛ ka tigɛla ka bɔ k'an k'olu wele mais an Ala ma sɔn fiyewu yanni an ka sigi yan an bɔra ka taa yala mobili 63 a falen geni na ka 64 o ye an sera ka min ye dɛ mais an ma min ye o kɔtɔ o la bon kelen an y'an jɔlen to k'u wele k'a yira u la k'a fɔ ko a ye na an ka seereya jɔ ko min a ye sigilen jamana ministre wari ɲɛ kunna waa bɛ mɔgɔ ɲɛ kunna an b'a ministre ɲininka a ye ɲininka o question o posé kun fɔlɔ a ye sigilen jamana min n'o ye Mali ye a ye sigilen faso mɔgɔ ɲɛ kunna wa a ye sigilen wari ɲɛ kunna parce que n'i sigilen mɔgɔ kunna jamanadenw kunna jamanaden ka kɛ hɛrɛ sɔrɔ sira min fɛ jamana ka se ka lakanda sira min fɛ a kan ka kɛnɛya sɔrɔ sira min fɛ jamana ka kɔlɔsima sira min fɛ jamana ka ɲɛta sɔrɔ sira min fɛ jamanadenw bɛɛ bonya ni karama sɔrɔ sira min hali i sigi ka baara la i kan k'o de kɛ mais n'i sigi n'i t'a ɲɛdɔn mais n'a ɲɛ yirila o i kan k'o de kan ka mun de kɛ i kan ka mun de kɛ ministre an b'a ɲininka o la. an ka laɲini mun ye an ka yiri u k'a tigɛ u k'a d'a ma a m'an yɛrɛ bɔ kuma tɛ k'a fɔ k'a bɛ taa sini o sɔn n'a ye a y'a tigɛ a k'a d'a ma an yɛrɛ an k'a baara n'a bɛ kɛ min ye musow ye mais donc u y'u yirila k'a fɔ ko komi o ko de don donc k'a bɛ normalement u ye ministère saba ka papier d'a ma ministère de l'économie ministère du commerce ministère de l'emploi des formations professionnelles ani ministre
de tourisme bɛ ko a la olu mɔgɔ 3 de ka sentiri b'a kan k'olu bɛ yiri labɔ eaux et forêt y'a yira comme quoi yiri bɛ tigɛ ka bɔ foli yɔrɔ ninnu na ka na se Bamakɔ n'a sera a b'olu ka compétence dépasser parce que i t'a sɔrɔ papier de b'a la an ko ma n ko aw de ko ma yiri kana tigɛ ka sɔrɔ i m'a transformer k'a bayɛlɛma ka kɛ fɛn dɔ ye n'i y'a kɛ jɛmɛ ye i y'a kɛ balani ye ou bien fɛn sugu wɛrɛ o bɔ ka bɔ an jɛra n'a bɛɛ ye mais ka yiri kulukutuni tigɛ k'a tigɛ k'a bila conteneur kɔnɔ ko ka taa n'a ye ko n'an y'a ye k'an k'u wele ko k'a fɔ ko nin man ka kɛ ko mais u y'a yira n na ko loi dɔ de bɛ ka nin autoriser k'an ka essayer ko k'o loi kɛlɛ mais yan'o cɛ kɔni ko foyi t'a to n'i ye yiri tigɛ dɔrɔn k'a écorcer dɔrɔn k'a bɔ k'a man ka taa kɔfɛ u y'o fɔ an ye an ye échange ni fɛnw kɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ menuisiers ka nin fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba in a ka nin kunnafonidi kɛnɛ in kɔfɛ labɛnw b'a bolo ka se ka nisɔngoya taama dɔ sigi sen kan walasa ka se ka bɛɛ lajɛlen lakunu nin ko in na jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan. Dɛmɛnikɛtɔn Fondation Amadou Diadje Sako ka bɛn ni marisi kalo tile gale alamusa ye sanba 2018 u ye ŋaniya jira kɛ kalankɛminɛnw ni kunnafoni sɔrɔ sirakura subahana mansin labara minɛnw ani malo bɔrɛw u y'olu ŋaniya jiraw ta ka lɔgɔliso dɔw ni madrasaso dɔw sɛgɛrɛ marayɔrɔ 2nan na Kulikoro o tɛmɛnen kɔfɛ bɔlɔ dɔ fɛnɛ bɛ Kulukorokaw fɛ yen ko bɔlɔ min ma ko rue 164 a bɛ plateau 1 Kina o fɛnɛ baaraw n'u doni fɛnɛ kɛra malɔdɔniya k'a fɔ Kulukoro ma ɲɛmaw diinɛ ɲɛmaw ladarala ɲɛmaw ka taa se kalanko ɲɛmaw ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Alhamidu Badini ani Abdulayi Sogodugu ka fɔ la. Fondation Amadou Diadje Sako ale ye jɛkulu ye mun cɛsirilen don jamana ka ɲɛta baaraw la o de kadira la a ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin madarasa ani ekɔlisow ma dɛmɛ min n'a musaka bɛ bɛn sefa wari miliyɔn 10 bɔ ɲɔgɔn ko ma o dɛmɛw ye kuranɛ hadisa gafew sɛbɛnnikɛnaw kalandenw ka pan 50 subahana machine n'a bɛ fɔ a ma ordinateur o 6 ani malo tɔni 1. Alhamdulillah rabbil alamin ne bɛ ala tanu kosɛbɛ ka ala barikadalen kɔfɛ ka an balimakɛ ka tanu ani an ka kalanden bari a kalanna kalanyɔrɔ in na yanno a y'a sɔrɔ ne bɛ directeur la alhamdulillah rabbil alamin ni Allahu taala ye sedi o ma mɔgɔ ka bɔ anw ka madrasa la ka se ka kɛ fɛn rajulu amali ye n'u ko ma ko opérateur économique o ka laban ko hakili jigi Kulukɔrɔ la kana madrasaw dɛmɛ kana bobow kana olu ka kalanyɔrɔ dɛmɛ ka ekɔlisow ka ordinateur di olu ma kana laban ka sira fana dilan Kulukɔrɔ plateau la o ye fɛnba de ye min ni ne b'a fɔ ko alhamdulillah rabbil alamin. Bobo ani torogerenw ka ekɔliso min bɛ Kulikɔrɔ olu ma to kɔ ni dɛmɛ in na kalanso minɛnw kɔfɛ malo bɔrɛ ani sefa wari 40,000 tala ka di olu ma. Wallahi bi ne nisɔndiyara yɛrɛ yɛrɛ de ka da kan fɛn min kɛra bi a kɛra ala ɲɛnɛ nka ala de b'u sara parce que ne yɛrɛ bɛ cogo min na ekɔlidenw ka ko la ala de b'a dɔn tiɲɛ na nisɔndiyalen don bi kojugu e yɛrɛ ɲɛ bɛ kalanden ninnu na tiɲɛ na nisɔndiyalen don. Kulikɔrɔ dugutigilakaw diinɛmaw ani dugu marabaw olu ye foli ani bonyamasegi kɛ ka ɲɛsin ni fondation ma ɲɛma ma k'a da a ka dɛmɛ walew la dugu ka ɲɛtaa kosɔn. Amadou Diadje a ye kalan kɛ Kulukoro madrasaso la yan nɔ ni kɔni kɛra misaliya ye an bɛɛ lajɛlen ye nin ye nin jara bɛɛ lajɛlen de a kɛra mɔgɔw ka nisɔndiya ko ye mɔgɔw sewara ala ko yɛrɛ de nin fɔ mɔgɔ o mɔgɔ min ni ala hɛrɛ k'i ye i k'i kɔfilɛ fantanw na ayiwa a ye kalan kɛ ekɔliso min na n'o ye madrasaso ye yan nɔ a ye kadobaw kɛ a ye balo ta ka di u ma ka tabulubanw d'u ma ka livre d'u ma n'o ye kuranɛ kalan livre ye hali adamaden minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ an ka école fondamentale la n'o ye sur émiens ye ko bobow ani kulogerenw a kɔni a ye kadoba kɛ olu fana ye an b'a fɔ ko ɲuman kɛ ka wale ɲuman dɔn ka duwawu k'a ye vraiment a ye nin waleya min kɛ nin ye an Kulukorokaw mɔgɔ mɔgɔ min bɛ hɛrɛ sama ka se dugu in kɔnɔ yan an bɛ e de kɔ su ni tile an bɛ e kɔ. Ni dɛmɛ in tɛmɛlen kɔfɛ Fondation Amadou Diadje Sako o kɛlen kɔ ka taa foli bila dugutigilakaw na u taara siradilan baara daminɛw kɛnɛ kan siradilan min n'a kɛ kun ye ka taga segi nɔgɔya sigidalamaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maabakɔrɔw. Laɲini min nana ni siradilan nin ye n teriw de sera n ma n'o ye Seydou Diallo yɛrɛ ye a ko n ma nin yɔrɔ min filɛ nin ye degun b'u kan tɔɔrɔ b'u kan o tali ka tɛmɛ ka taa hali misiri la gɛlɛyaba de b'u kan nka ma ni ala sɔnna siradilan olu ye ne ka baara ye n b'a kɛ siradilan ne yɛrɛ bɛ siradilan olu ye ne ka baara ye
be misiriw jɔ o ye n ka baara ye n bɛ foragew sen olu ye n ka baaraw ye ni Alahu taala sɔnna ma n se min fɛnɛ k'a kɛ nin na surtout n faso n b'o kɛ Seydou ni ye n tɛnɛmuso yɛrɛ ka dakira fɔlɔ ye n bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ sira dilan na dugu in kɔnɔ somɔgɔ ko t'o la balima ko t'o la an bɛɛ de bɛ fani ba la an bɛɛ sinjima ye an bɛɛ balimama ye dugu in kɔnɔ yan ni dɛmɛ ani ŋaniya ɲuman baaraw sankɔrɔta la ni kuranɛ kalan ni sketch ye an ka ekɔliso ni madarasa kalandenw fɛ diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw yan'an ka o lasɔrɔ an bɛ a daminɛ ni nin ye an balaka dɔ don nazara don tubabu don ale minɛnen bɛ san caman bɔ bi bamanjiw kɛn bɛ ka minɛ mali jamana kɔrɔ yan fan fɛ a kɛra ka bɛn ni juillet kalo waatiw de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya san 2017 de a fɔra bamanjiw fɛ k'a fɔ maa minɛnen bɛ olu bolo ka bɛn ni juma marisi kalo tile 2 ye ja dɔ latɛmɛna kunnafoni sɔrɔ sira kuraw sanfɛ minnu kɛn bɛ ka musolaka in jira ni o ye Sophie Petronène ye nka a yɛrɛ ti kuma ja in na Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron de kumakan de bɛ ka tɛmɛ ja da fɛ kumakan min kɔnɔ a bɛ ka fɔ nazaraka la Faransi ka denw ne y'aw ka jamana ɲɛma ye wa na fɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ni ka aw lakana hamaw ladɔniya k'a fɔ musolaka in si bɛ san 70 ani san 5 la Sophie Petronène a minɛ ka na se juillet kalo ma san 2017 ma kuma minɛ b'a dɔn fɔ Al-Qaida Maghreb Islamique bamaji jɛkulu min kɛn bɛ k'i coko farafinna arabu kan fɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o de nana ni dantigɛ ja dɔw jiratɔ san 2011 ni 2017 ma minɛnenw na a ye musolaka in jira k'a fɔ o bɛ u bolo min ye a yɛrɛ furukɛ ni o ye Jean-Pierre Petronène ye juma sɔgɔmada fɛ ale ye dantigɛli kɛ ka jira k'a fɔ a yɛrɛ buramuso ye a wele ko in ngɛlen k'a fɔ ja dɔ bɛ ka tɛmɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a yɛrɛ denkɛ fɛnɛ ye a wele barisabu ka d'a kan a denkɛ ni Faransikaw ka minisiriso min ɲɛsin bɛ Faransi ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ye ɲɛnabɔw ma a y'a ko o kɛnɛ kɛ ka denmisɛn in wele ka suda la k'a fɔ u ka musokɔrɔba a y'a ko a kunkandiya dɔ bɛ ka tɛmɛ kunnafoni sɔrɔ sira kuraw sanfɛ furukɛ ni o ye Jean-Pierre Petronène ye a ko ale ka aladeli kɔni ye ja in ka kɛ juma marisi kalo tile 2 jatalen ye ka jira min bɛ se ka to olu bɛ se ka a jigiya k'a fɔ u ka maa bɛɛ balo la juma marisi kalo tile 2 Burkina Faba waga wulila ni mugu tikan girimanw de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Faransikaw ka lasigidenso min bɛ Faba la waga ani surasiya ɲɛmayaso chef d'état-major général des armées aya ka taa se ayiwa yɔrɔ damadɔw ma i n'a fɔ yɔrɔ min dɔgɔ dalen don diɲɛ selekɛ naani tɔnba Nations Unies na ko rond-point de l'ONU ninnu yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra mugu tikan girimanw de ye nka jamana ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ basigi n'an bɛ don ko la barisabu ka da ka lakana tigilamaw olu ye wulikajɔw kɛ ka ŋwara da maa ninnu na maramafɛntigi ninnu kɔni ma se ka lakodɔn n'o y'a sɔrɔ bamanjimaw de don wale kelen maasiyaw minnu don nka Faransikaw ka minisiriso kɔni ye a jira k'a fɔ olu ka lasigidenso mugu ti kɔni wulatilenyanba bi taa se tuma min na o kɔni bɛra ka nɔgɔya barisabu ka da ka lakana tigilamaw ye maramafɛntigi ninnu njaman daga ta ka bɔ lasigidenso dala o tɛmɛnen kɔfɛ Burkina Faso ɲɛmayaso a babu sentigi jamana ɲɛmayaso ka babu sentigi fɛnɛ ye a jira k'a fɔ min ye surasiya ɲɛmayaso fɛnɛ fanfɛlaw ye a y'a ko dadigi kɛra maa ŋwara daba ninnu njaman na a yɔrɔ la dɔw kɔni ye a jira k'a fɔ maa 5 ɲɔgɔn na o bɔnɛna ani nani ka maa 50 ɲɔgɔn na ka olu jogi gendarmelaka 2 olu bɔnɛna u nina a y'a Faransi lasigidenso bɔtɔ bolo la a y'a bibi na yɔrɔw kɔni bɛ ka larawele waga fa bɛɛ lajɛlen la n'o y'a sɔrɔla maramafɛntigi ninnu a maa tɔ bɛ ko u dogo bɛ fa dɔ fɛ u bɛ se ka wɔgɔ bɛ cogo min na o labɛn bɛ sen na a y'a wulikajɔ de kɔni kɛra ka waga Burkina Faba sɛgɛrɛ ni maramafɛn girimanw ye i n'a fɔ an ɲɛ bɛ ja ninnu na cogo min Chadikaw ka jamana ɲɛma Idrissa Déby Itno dɔw y'a yira k'a fɔ alamusa février marisi kalo tile gale ani a ka maaw sigira ka kuma maa minnu ko don jamana foroba cakɛbaw ka lapasa jɛkulu syndicat des travailleurs olu ni a sigira ka kuma fɛn min ye maaw kɔnɔ guwan Chadi jamana ɲɛma Idrissa Déby Itno kun gɛnkun dɛ ka ko in ni musalaka jɛ ni u kun ko k'u bɛ nisɔngoya taamaw sigi sen kan kuma o kuma bɔnɛ banbila kun bi don u kunna baarabila kɔtigɛbali kɛra sababu ye ka dadigi
degi kɛ Chadi sɔrɔ sira caman na o de kosɔn Idrisi Debi Itno a kɛlen kɔfɛ ka dɔ kɛ bɔnɛ banfula donni na maa ninnu kunna a y'a lajɛ ka sigi boloda n'u ni ɲɔgɔn cɛ maa caman yɛrɛ ma bɔ sigi in kalamɔ dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ a kɛra alamisa tɛmɛnen juma marisikalo tile 2 baarakɛlaw ka labasa jɛkulu tɔndenw yɛrɛ dama de kan ka sigi sa ka jateminɛ kɛ jaabiw minnu kan ka di jamana ɲɛmaa ma bawo a ye laɲini dɔw tɛnku u la baarakɛlaw ka labasa jɛkulu min wele ko Central Syndical ni dɔw kama ko Syndicat Confédération Libre des Travailleurs du Tchad o baarakɛlaw ka labasa jɛkulu ɲɛmaa ye a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa y'a ɲini u fɛ u k'a lajɛ ka sigikafɔ n'u don ko sigikafɔ ma fɛn min ɲɛ ko Natresa Kamisa jɔda tɛna ye o la o kumana u b'a ɲini baarakɛlaw ka labasa jɛkulu fɛ lɛni baarabila in u ka a nɔgɔya sira dɔw ka kɛnɛya ani kalanko ko dadigikɛn bɛ o yɔrɔw la nka olu fana ye a ɲini jamana ɲɛmaa fɛ a k'a lajɛ gɛnɛdɛw minnu d'a mɛn ka baarakɛlaw sɛgɛrɛ gɛnɛdɛ ninnu ka yoba nka Idrisi Debi Itno kɛnɛ kɛ k'a jira u la k'a fɔ gɛnɛdɛ min taara k'u sɛgɛrɛ ka na juguya tɛ a y'a ka fɔ de k'a y'a dabɔ de k'u tɔɲɔ o tɛ nka diɲɛsereke naani baɲumankɛlakaw ni warisobaw olu de kɛ mɛn ka jateminɛw kɛ k'a jira k'a fɔ walasa Chad yɛrɛ ka se ka dɛmɛ k'a ka sɔrɔ bɛrɛbɛn fo a k'a lajɛ ka gɛrɛndɛ dɔw ta k'a yɛrɛ sɛgɛrɛ ni u k'a ma ko mesure d'austérité ka dɔ bɛ musakabaw la nka olu minnu ye baarakɛlaw ka labasa jɛkulu olu y'a yira k'a fɔ olu kɔni bolo sɔrɔ min bɛ Chad la ni tajiko ta fa ye n'o jateminɛna k'o sɛgɛsɛgɛ baarakɛlaw minnu bɛ yen fangabonnaw minnu bɛ yen ni wari minnu bɛ bila olu ka bolo kan n'a bɛɛ lajɛlen sera ka labaara jɛlenya kɔnɔ k'a sɔrɔ dunkojuguya ma kɛ k'a ka ca la ko jɔngɛn bɛ Chad sɔrɔ min na k'a bɛ sɔn ka jamana labɔ nka k'a fɔ ko gɛrɛndɛ ka taa ka u dama sɛgɛrɛ baarakɛlaw ka labasa jɛkulu ko u tɛ jɛn ni o de ye. An b'a ladɔnniya k'a fɔ Zimbabwe jamana kɔnɔ bɛnbaliya min kun bɛ fanga sinamatɔ dɔ kɔnɔmaw ni ɲɔgɔn cɛ Morgan Tsvangirai maa min ye a ka maaya fanba kɛ k'i kɔ da jamana ɲɛmaakɔrɔ Robert Mugabe kɔ a la ni dɛbɛma ka wele sera a ma février kalo tile 14 tɛmɛnen Afrique du Sud duguba la Johannesburg kɛnɛya ka sabu kɛ furakɛli nasiraw ye ale ka fangaɲini jɛkulu kɛnɛmaw bilama sen bɛ ka bɛn maa dɔ kan ni o ye Nelson Chamisa ye Nelson Chamisa ale de bɛna kɛ u ka cɛbɔ ye jamanakuntigi sigi kalataw la minnu bɛna boloda don nataw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Morgan Tsvangirai k'a bɛna bira a ka fangaɲini jɛkulu kɔnɔ ɲɛmaa dangan nsabaw bira ka fɔ ɲɔgɔn kɔ bɛɛ kun gɛn kun bɛ k'i yɛrɛ k'a nɔnabilaba ye nka nin sen bɛngɛn bɛ maa min kan o ye Nelson Chamisa ye ani maa min bɛna i kɔ da ɲɔgɔn na o ye maa min kɛra sababu ye ka Robert Mugabe ka fanga bi ni k'i coko a nɔ na ni o ye ZANU PF bilama dankɔrɔba Nanga Gwaye Nanga Gwa min ni ale bɛ Robert Mugabe nɔna jamana ɲɛmaaya la jamanakuntigi sigi kalata nataw la o ni Nelson Chamisa Morgan Tsvangirai ka fangaɲini jɛkulu cɛbakura in de bɛna u kɔ da ɲɔgɔn na. Angola jamana kɔnɔ sɛgɛsɛgɛli bɛ ka tɛngu José Eduardo dos Santos jamana ɲɛmaakɔrɔ denmuso Isabel dos Santos la ale min bɛ deli ka kɛ Angola jamana tajibɔ cakɛdaba ɲɛmaa ye ni jamana ɲɛmaakura Nane Joao Lourenço ye a gwalon ka bɔ yen ni ka na ni maakuraw ye bibi na maakuraw minnu bɛ Sanangol cakɛda in ɲɛmaaya la u kɛma ka jira k'a fɔ u taa bɛ bɔ dingɛ dɔw kan minnu ka bon kosɛbɛ o kumana ko jamana ɲɛmaakɔrɔ denmuso Isabel dos Santos min kun ye a ɲɛmaa ye ko wari dɔw bilara ka taa Dubai an b'a fɛ minnu bila cogo ma dɔn o kumana ko wari ninnu ko fɔ u ka sɛgɛsɛgɛ bibi na kiri ni wɔyɔ o bi sɔn ka dayɛlɛ don nataw la ka ɲɛsin jamana ɲɛmaakɔrɔ denmuso Isabel dos Santos ma maa min jateminɛ kun bɛ musolakaw la ka kɛ u la waritigi ye farafinna kɔnɔ a fa tile la ale bilama ni kiri de bɛ ɲɔgɔn na ka sababu kɛ fanga falenna a fa bɔra ye ni ka na ni maa wɛrɛ ye. Jacob Zuma maa min ni co cira a la jamana de fanba fɛ a n'a ka fangaɲini jɛkulu kɔnɔmaw fɛ n'a ye fanga bila maa min n'an b'a nɔna bi fɛn wɛrɛ b'a fɛ ka wuli o fɛnɛ da la Cyril Ramaphosa nabali kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ale ka sara tata bɛna caya ni jamana ɲɛmaa Jacob Zuma ta ye o kɛra sababu ye ni ka maa caman kɔni kɔnɔ gwa bari sabu ka da ka fɔ bɛ de ko jamana ɲɛmaa Jacob Zuma a ka musaka ko tɛ tulon ye nafolo ko tɛ tulon ye a bolo n'a fɔra ko e nabali e ka sara o fɛnɛ bɛna caya ni Jacob Zuma ta ye o ma bɛɛ maa dɔw mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna denmisɛnnin cɛman gwanen min bɛ to ka ŋwara da kuma bɛɛ fangaw na ye ni u yɛr'u ka tɔnden kɔrɔ don Julius Malema n'a ka fangaɲini jɛkulu u y'a jira k'a fɔ Cyril Ramaphosa a mago kun man ka se nin n'a ɲɔgɔnna nafolo ma k'a b'i yɛrɛ sara ni a ye jamana foroba nafolo la bawo a yɛrɛ ye waritigiba ye ka kɔrɔ Afrique du Sud jamana kɔnɔ a y'a ko a ka so min bɛ Cap
du dakabana in ko ni o yɛrɛ jateminɛ k'i b'a ye k'a fɔ o sɛbɛkɔrɔ lamɛn ka tɛmɛ ayiwa Soweto o ye kin dɔ ye Afrique du Sud o lapitaninsow ka denfurakɛ yɔrɔw kan k'o kumana ko a man ka Cyril Ramaphosa ka nin n'a ɲɔgɔnna nafolo jɔ a yɛrɛ ye faso nafolo min don k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka maa caman ka kɛnɛya sabati Afrique du Sud jamana denw na. Bamanankan kunnafoni bɛ kunjɛ ni nin damadɔw de ye minnu farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka wale ɲumandɔnfɔli kɛ ka lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu kɛ kun bɛ k'a ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ min ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna a ma.